ani yang mo o bisimilay mali kunnafoni jabarani kan bi ananga dulu professeur bari be ɲɔgɔn bolo komi mɔgɔ caman ma dɔn mais komi mɛ dan o ye mɛ tigida ye an bena kuma da ma a k'i présenter jamana asetu n ka foli bɛ an lajɛbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko ni an sigilen tuguni dolo kunnafoniw mɔgɔ bɛ se ka bɔ dolo ko kalama cogoya min na ani mɔgɔw bɛ se ka bɔ u ka adamadenya ko kalama cogoya min na ni ma fili mɔgɔ caman bi an lajɛ ni télé in kan ni o ye Mali kunnafoni TV donc dolo fɛn min mana kɛ a la yɔrɔ dɔw b'a la e ti olu faamu n'i ye an lamɛn donc i bɛna se ka olu faamu i ka kow kɔnɔna na tagala ɲɛfɛ n'i b'an lamɛn bon dolo yɛrɛ i bɛna an faamu i bɛna caman fana faamu dolo kow la ani i yɛrɛ ka ɲɛnamaya kow i bɛna caman faamuya a la bon dolo jɛmukan in kɔni an b'a dɔn a sigikun fɔlɔfɔlɔ ye o ye mɔgɔw ka se ka u yɛrɛ dɔn fɔlɔ donc n ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye a ma se n k'an yɛrɛ présenter bilen déjà don o semaine o semaine an bɛ ka an tɔgɔ fɔ semaine o semaine an bɛ donc ala an dɔnnen don ka ban an dɔnnen don ka ban o diyala n ye Eriki an ka dolo professeur ba n'i wele bi i kana n baro a ka di n ye bi i ka kuma an ka sin damadamani de kan ni o ye bele ye a bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna bele kan fɔlɔ bon Asetu n'i y'a jateminɛ an bɛna don baro kɔnɔna na bon i ko k'an kana baro kɛ donc an ka don sinw kɔnɔna na i ye bele ta bi bon an bɛ a lajɛ ka dɔ fɔ bele kan bele yɛrɛ bɛ yen nɔ fo sigiyɔrɔma 12 sigiyɔrɔma 12 c'est à dire ka don dɔrɔn k'a fɔ ko bele mɔgɔw bɛ tan bele mɔgɔw bɛ tan bele mɔgɔw bɛ tan olu ye foroba nataw ye foroba kumaw ye non o ye foroba c'est à dire a bɛ se ka fɔ ten cogo la o ye a foroba kumaw ye kamasɔrɔ hali document minnu bɛ dilan i bɛ taa sɔrɔ o bɛ foroba kumaw de bɛ k'a kɔnɔna na sinon ko in a technique yɛrɛ yɔrɔ fana bɛ yen nɔ a walawalali bɛ aw yɛrɛ de bolo a walawalali kalanw olu fana bɛ yen nɔ maintenant ni basé la ka tamasiyɛn kelen ta donc tamasiyɛn bɛɛ document bɛ yen nɔ livre bɛ yen nɔ tamasiyɛn bɛɛ ka foroba kumaw u b'a kɔnɔna na maintenant ni an nana bɔ yen nɔ de parce que an bɛ baara kɛ ni carte du ciel ye carte du ciel o ye awɔ an tɛmɛna i n'a fɔ a foroba kuma ninnu niveau an tɛmɛna olu kan maintenant an bɛ baara kɛ ni carte du ciel ye k'o ye ka i bɛ dan niveau dɔ la kɔfɛ i bɛ tila ka yɛlɛ niveau dɔ la kɔfɛ i bɛ tila ka yɛlɛ a kalan ti ban quoi donc carte du ciel ye min ye i bangena wagati min na dɔrɔn ni i ka datiw sɔrɔla ale n'i ka heure maintenant machine dɔ b'an bolo an bɛ o dati ninnu don o kɔnɔna na maintenant machine ninnu bɛ na ni a ye sankolo e bangena wagati min na sankolo dolo tun bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma i bɛna ye sankolo i bɛna sankolo ja ye n'i ye sankolo ja ye i b'a ye ligne dɔ bɛna sankolo tilan fila ye ligne wɛrɛ fana bɛ tila ka na tilan fila ye a ligne ninnu bɛ ɲɔgɔn opposé maintenant ni olu ye ɲɔgɔn opposé a bɛna kɛ côté 4 ye sisan côté 4 donc kɔrɔn tilebi worodugu kaɲaka donc i bɛna ye i ka tile wuli yɔrɔ i bangena heure min na tile bɛna wulili daminɛ o heure de la i bɛna ye o carte du ciel in kɔnɔna na a bɛ indiquer k'a fɔ ko karisa ka bangena heure min na a y'a sɔrɔ dolo min tun bɛ baara la o dolo in o de ye nin ye u bɛ tila ka i guider tuguni k'a fɔ ko yan de bi bɛn a ka ascendant ma o de la ascendant jate bɔli a ma nɔgɔ dɛ parce que n'i ye a jate minɛ caman bɛ ascendant ko kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛnna bele ma a tigi bangena samedi don dɔ fɛ u b'a fɔ ko bele ye ascendant capricorne mais alors que o tɛ bele ye ascendant capricorne fo ka taa sɔrɔ hali n'a sɔrɔla a bangena samedi fɛ fo ka taa sɔrɔ a bangena heure min na samedi dolo o de tun bɛ ka baara kɛ i bɛ se ka bange samedi nka i bɛna kɛ bele ascendant gémeaux ye i bɛna kɛ bele ascendant verseau ni e yɛrɛ ta in kun tɛ ne ni n yɛrɛ ye ɲɔgɔnna caman bolo ko bele bɛɛ bele kelen de bon bele qualité 12 donc qualité 12 bɛɛ de b'a la o ye a ye halisa a ma détaillé kamasɔrɔ ni an ko bele foroba kuma in na
o de la i bɛ se k'a fɔ ko i bɛ belew bɛ ta belew bɛ ta belew bɛ ta maintenant ni i nana don bele quartier premier quartier deuxième quartier troisième quartier fo ka taa se 12e quartier ma donc o yɔrɔ ninnu na i bɛna ye tuguni faamuya wɛrɛ bi sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ tuguni hali o bele ninnu fana tɛ kelen o 12 ninnu dɛ o bele fɔlɔ i b'o ta i bɛ se ka bele min sɔrɔ o kɔnɔ ka ca banaasi ye donc a tɛ dɔn ka ban quoi non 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 i tɛ se ka mɔgɔninfin ka fɛngɛ tant que n'i m'a ka date in yɛrɛ de dɔn a bange wagati in de dɛ a n'a bange heure bele quartier fɔlɔ o bɛ ni an b'a se k'a fɔ bele ascendant bele ye sisan donc i bɛna ye k'a fɔ olu fana ka ca ni banaasi ye bon i bɛ se ka nin bɛɛ woloma cogo di tant que i m'a tigi ka date sɔrɔ a tigi a k'a ka heure sɔrɔ donc n'i ye olu bɛɛ de sɔrɔ sisan nɔ ko in an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ko in kɔnɔ ka dun a compliqué len don i y'a faamu parce que n'a fɔla mɔgɔ kelen bɛɛ ka waleyaw tali la analysew kɛtɔ jateminɛw kɛtɔ la i bɛ se ka heure kelen ani heure kelen ni kɔ mɔgɔ kelen ta donc i y'o kɛ o la sisan a enregistrement fana bɛ tila ka kɛ o fana ye a damana heure ye donc mɔgɔ kelen ka waleyaw ɲɛ farali la ɲɔgɔn kan i bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo heure 2 ni kɔ i y'a faamu fo heure 2 ni kɔ tuma dɔw la i bɛ taa heure 3 yɛrɛ la o ye mɔgɔ kelen ta ye bon o de la an bi ne bɛ dɔgɔkun kelen kelen di ka caya bon o dɔgɔkun kelen ninnu kɔnɔna na o ti tɛmɛ kunnafoniya ninnu parce que o yɔrɔ in yɛrɛ la o kelen don ka n yɛrɛ kelen don ka o yɔrɔ in jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que minnu ta bɛna bɛn a don yɛrɛ fana ma i b'a ye a don bɛ se dɔrɔn u bɛ weleli daminɛ k'a sɔrɔ hali ni don ma tɛmɛ fɔlɔ u bɛ perese voilà kamasɔrɔ une fois ni une semaine dilan i ma o semaine ninnu kɔnɔna na i bɛ se k'a sɔrɔ i n'a fɔ i tɛ se k'a sɔrɔ nka k'a tɛmɛ non a ka gɛlɛ a ka tɛmɛ hali n'a tɛmɛna a mɛnnen ba kɔni o ye tile kelen ye semaine kelen tile kelen bɛ se ka fara a kan bon i bɛna ye k'a fɔ jateminɛ de bɛ se k'an pousser k'a to fo an bi bila retard la kuma dɔw la mais retard ko fɛngɛ tɛ a mana kɛ cogo cogo délai min bɛ di i b'a sɔrɔ o délai kɔnɔna na bon o bɛ ko min na o i yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ o ferekelen don a ferekelen don voilà a tɛ i b'a fɔ ka sigiyɔrɔ ni kelen dɔrɔn ka se ka date ninnu jateminɛ dɔrɔn k'a bɔ parce que carte judiciaire in fana bɛ étudier de o fana y'a damana kalan de ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ale tɛ i b'a fɔ ka sigi dɔrɔn ka kumaw ta non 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 n'i y'a jateminɛ ko in ka misɛn a tɛ se ka dɔn tile kelen yɛrɛ voilà parce que n'i y'a faamu a kɛlɛ komi fɛn ye a b'a kalan daminɛ depuis i n'a fɔ jardin na petit dɛ moyen dɛ grand ka taga a bɛ yɛlɛ ka taa donc o de la n ye a fɔ parce que ni fɛngɛ ninnu na sisan nɔ partiw de bɛ yen nɔ n delila ka astrologie qualité fɔ yan nɔ bon n'i ko i bɛ don a kɔnɔna na i bɛ se ka olu bɛɛ n'i tilala dɔ la i bɛ taa dɔ la n'i tilala dɔ la i bɛ taa dɔ la donc fo ka na i yɛrɛ la kɔkɔ a la donc o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛna ye o bele ninnu bele bele bɛ fo bele 12 o 12 yɛrɛ fana kɔnɔna na tuguni i bɛna ye n'i ye bele fɔlɔ ta fana 12 fɔlɔ yɛrɛ fana ta i bɛna ye olu ka ca ni banaasi parce que olu 12 ninnu fana fɔlɔ n'i ye bele fɔlɔ ta sisan nɔ i bɛna ye fɛn fɛn bangena a wagati in kɔnɔna na i bɛna si ka dolow fana tɛ sigiyɔrɔ kelen ye quoi dolow bɛ yɛlɛma donc yɔrɔ dɔ bɛ a kɔnɔna na a bɛ fɔ ko fond du ciel dolo minnu mana na sigi yen nɔ donc i bɛna ye olu nɔrɔw olu ka effet fanga ti bonya olu ka effet bɛ sumaya waleyali la a tigilamɔgɔ la milieu du ciel i bɛ taa sɔrɔ n'i ye sankolo kilan 2 ye sanfɛla o de ye milieu du ciel ye dugumana o ye fond du ciel ye dolo dɔw fana bɛna se ka sigi yen nɔ bon dɔw ka dolo fanba fana bɛ taa sanfɛ ni o ye milieu du ciel ye donc milieu du mɔgɔ minnu ka dolo bɛ sanfɛ ani mɔgɔ minnu ka dolo bɛ fond du ciel la i bɛ taa sɔrɔ u ka waleyaw tɛ kelen i bɛ taa sɔrɔ fana dolo o yɔrɔ ninnu bɛ se ka kuma parce que n'i ye ascendant yɛrɛ fana ta fond du ciel o bɛna kɛ i ka garisɛgɛ koɲɛw bɛ fɔ yɔrɔ min na i b'a ye o bɛna sɔrɔ fond du ciel la ale tɛ kɛ sanfɛla la mais i b'a ye i ka deuxième maison o bɛna sɔrɔ fond du ciel la maintenant directement
garisɛgɛ yɛrɛ tilala ka na a yɛrɛ sɔrɔ fondiciel la maintenant minnu de bɛna i ka garisɛgɛ ko in fɔ sisan nɔ o y'a ye dolo min b'i ka deuxième maison in kɔnɔna na donc o dolo in de bɛ se ka i guider n'ale sigilen don sigicogo ɲuman na donc i bɛna o kumaw enregistrement bɛɛ fɔ o fɔ i ka enregistrement kɔnɔna na n'a sigilen don sigicogo jugu la bon an bɛ nin fɛn ninnu fɔ tuma caman na ni dɔw y'u ka kibaruya mɛn u bɛ nisɔngoya mais a jateminɛ n'a sigila sigicogo jugu la yɔrɔ solution m'o la i n'a fɔ an ka safinɛ ninnu olu bɛ se ka jɔyɔrɔba kɛ a yɔrɔ la quoi nin yɔrɔ in na yan nɔ sisan yɛlɛma k'a fɔ ko ka yɛlɛma don nin ko ninnu na non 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 yɛlɛma tɛ don nin ko ninnu na mais yɔrɔ dɔw de bɛ lajɛ a kɔnɔna na o yɔrɔ ninnu n'i y'a lajɛ a kɔnɔna na parce que a parti bɛɛ tɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ déjà dolo mɔgɔ bɛɛ n'i ka yiriw don mɔgɔ bɛɛ n'i ka fɛngɛw kɛcogoyaw don sarakaw don nɛgɛw don qualitéw kelenw tɛ donc parti dɔw bɛ yen nɔ a bɛ f'i ye o solution bɛ se ka sɔrɔ ninnu na mais parti dɔw bɛ yen nɔ a bɛ fɔ i ka n'i yɛrɛ sɛgɛn quoi ya kana i yɛrɛ sɛgɛn parce que hali n'a fɔla e ye sisan nɔ misali la i yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'i ka ko caman ɲɛtɔ tiɲɛ k'a da i yɛrɛ dusu kan o mana fɔ e ye sisan nɔ a bɛ tila ka f'i ye i k'i kɔlɔsi nin wagati mana se i mana don nin wagati in kɔnɔna na nin san hakɛ in kɔnɔna na a wagati la mɔgɔw bɛ se ka na se i ma i ni mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn la kodɔn mais dusubɔ ko caman i bɛna dusubɔ ko caman de ye a wagati walasa o wagati nafa i ka se k'a sɔrɔ mɔgɔw bolo walasa o wagati sɔrɔ i ka se k'a kɛ mɔgɔw bolo n'i miiri nin kuma in na dɔrɔn i bɛ segin kɔ o y'a dilanlen ye quoi donc n'i miiri nin kuma in na a wagati i ni mɔgɔw bɛ se ka na don ɲɔgɔn na o bɛ se ka na i provoquer sira caman fɛ mais i bɛna dɔn k'a fɔ dɔ delila k'a fɔ n ye ni mɔgɔ jɛla nin wagati in kɔnɔna na mɔgɔ minnu don mɔgɔ nafamanw don nka ko n ka se n dusu la maintenant n sela n dusu la donc tagala ɲɛfɛ i bɛna ye effectivement kuma in ye tiɲɛ ye kamasɔrɔ a mɔgɔ ninnu o yɛrɛ kɛcogoya bɛ ka changer o bɛ ka sɔrɔ min o bɛ ka nafa min ye n yɛrɛ la o bɛ ka kɛ sababu ye ka nafa don n kunna o bɛ ka kɛ sababu ye ka n dɛmɛ mais mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ yen yɛrɛ tiɲɛ dusu b'olu la mais n'a fɔla i ye nin wagati mana na se dusu bila pep n'i bɛ dusu min ta dusu ta i ka baara kɛ i ka wari ɲini nka yɛrɛ tiɲɛ dusu ale ni ka mɔgɔ kɛlɛ kana o dusu ta donc o wagati ninnu na i ka se i ka ko kɛcogo la a ka ca Ala fɛ n'i seli ka ko kɛcogo la k'i yɛrɛ organiser ka ɲɛ ka dusu in bila kuma caman na a bɛ hali furu kɔnɔnaw na i bɛna ye k'a fɔ furuɲɔgɔn bɛna nisɔndiya wagati dɔ bɛna se dɔrɔn a bɛna nisɔndiya k'a bɛna na fɛn dɔ kɛ a furuɲɔgɔn ye o wagati bɛ kɛ furuɲɔgɔn yɛrɛ futinɛ kuma ye min bɛna na cadeau kɛ a bɛ segin kɔfɛ mais a t'a fɔ a ye donc jɔn y'a tiɲɛ a yɛrɛ ma sisan donc i ye bele min fɔ tan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna ye a mɔgɔw u dusuw ka bon nka u ka dusubonyaw tɛ taa yɔrɔ jan quoi dusubaw yɛrɛ u bɛ fɛn in kɔnɔna na mais komi an bɛ bele ka niveau la donc bele bɛ yen fo suguya 12 o suguya 12 kɔnɔna na o kelen kelen fana na a ka ca o yɛrɛ da fana tɛ se ka fɔ yɛrɛ nka an bɛna jɛmukan minnu bɛ sigi parce que n'i ko k'i ka nin bɛɛ ta k'a fɔ ordre la de A à Z a tɛ se ka kɛ fo n'i ye i baara kɛ ni datiw ye ka se ka mɔgɔw ka dati fana minɛ ka n'i sigi k'a fɔ i b'o décortiquer yan sansi t'o la parce que mɔgɔ ka dati bɛ minɛ a ka kunnafoni bɛ kɛ a bɛ fɔ a yɛrɛ kelen de donc n'i y'o ɲininkali k'a fɔ belew ka ca donc n'i ko an ka don bele kɔnɔna na baasi t'a la an bɛ don bele kɔnɔ an bɛ don bele kɔnɔ an bɛ dɔɔni fɔ mɔgɔw ɲɛ mais k'a yira la k'a fɔ an tɛna se k'a bɛɛ fɔ bi mais an m'an da maga dɔɔni na k'o fɔ an ye mais n'Ala sɔnna ma don n'a nataw la an bɛna don a tɔgɔ fɛnɛ kɔnɔna na k'o fɔ an ye donc an b'a daminɛ bele fɔlɔ la komi i yɛrɛ ko ten tɔ k'an b'a daminɛ bele toro la fo ka taa bele poisson na donc an bɛ fɛ i k'a daminɛ bele toro la fɛn m'o kɔnɔ bi an ka kɛ bele fɔlɔ an b'a daminɛ bele la donc fo ka taa poisson na comme an bɔra ka fɛn cogo min an tɛna se ka se poisson ma bi mais n'an da magala min na o de y'aw gɛrɛsɛgɛ dans les jours à venir an bɛna an da maga a tɔw la
k'o lase aw tulo ma. Asetu n'i ko ko bele buruju so fɔlɔ funteni kalo fɔlɔ don dolo min bi olu mara mardi don dolo de b'u mara k'a fɔ ko i bangena ka bɛn tɛnɛ ma walima i bangena ka bɛn tarata ma walima i bangena ka bɛn alamusa ma o tɛ nin yɔrɔ in na yan fɔlɔ n'i y'a ye de dolo min bɛ ni jɛkulu mɔgɔ ninnu mara i bɛna ye k'a fɔ o marisi a bɛ bele mɔgɔw mara a y'a yɛrɛ sɔrɔ bele mɔgɔw ka so ka bɛn tasuma de ma marisi dolo in yɛrɛ n'i y'a ye yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ko le rouge bilenman donc dolo in a bilenlen don ale ka fari quoi parce que an y'a jateminɛ mɔgɔ b'a fɔ ko rouge bɛ fan o fan rouge don k'o ye farima ye et pourtant a bɛ force de kofɔ a bɛ jija de kofɔ a bɛ fanga yɛrɛ de fana kofɔ donc i bɛna ye o de la kolo gɛlɛya bɛ bele mɔgɔw la quoi ninnu ye mɔgɔ kolo gɛlɛnw ye ala muso a musomanw komi an bɛna don bele quartier kɔnɔna na sisan quartier fɔlɔ ni quartier filanan ni quartier sabanan fo ka taa se quartier tan ni filanan ma donc quartier in an bɛna don olu kɔnɔna na ka se k'a fɔ e bɛ quartier mun na e bɛ quartier mun na waleya minnu bɛ i kun kan an bɛna da don olu la ni an tilala n'an sera ka caman fɔ a la o don n'an ma se ka caman fɔ a la an mana dan yɔrɔ min na ala sɔnna ma wagati nataw kɔnɔna na an bɛ a tɔ fɔ donc o ye en général ni dolo in a ka baara fanga o ye kunkolo ye fɔlɔ quoi o de ye kunkolo o de la i bɛna ye k'a fɔ bele mɔgɔw a bɛ fɔ u ye u ko janto u kunkolo la bele ye den a den yɛrɛ ni fitinin a ka choc bɛɛ kunkolo la choc ye nin bɛ mɔgɔ minnu fɛ yen nɔ sa denw bɛ mɔgɔ minnu fɛ a bɛ cɛ la a bɛ muso la u tulo bɛ na a den yɛrɛ ni fitininw u kana ka gɛlɛn fo ka taa fɔ u kana ka gɛlɛn i b'a fɔ nin dabila sisan u b'a dabila u bɛ tila ka taa kɛ i y'a faamu u bɛ taa kɛ fo u bɛna u yɛrɛ jogin u ka joginin da fanba bɛɛ ɲɛdaw kunkoloyanfanw kunkolola choc fo kuma dɔw la u bɛ choc kɛ ka don u ɲɛw yɛrɛ i b'a fɔ u ɲɛw bɛna ci u bɛ choc kɛ ka o nun ni da ninnu kuma bɛɛ i b'olu ten bɔsilen i y'a faamu donc généralement a bɛ bele la cɛlakaw a bɛ k'u la a bɛ manifester musolakaw fana na donc ni dolo in yɛrɛ de b'u olu ŋayaki bon mɔgɔw ka ko dɔ faamu kuma dɔw la i bɛna ye mɔgɔw b'a fɔ ko den in bɛ nin cogoya in na tan nɔ a ma basigi a maɲakilen don bon c'est-à-dire an fo ka solution yɛrɛ de ɲini den bɛ se ka basigi cogoya min na n'o tɛ a ka tulo ka gɛlɛn kojugu dɔw yɛrɛ bɛ bugɔli suguya bɛɛ da kan alors que a yɛrɛ seko tɛ n'i y'a faamu sisan nɔ a seko tɛ mais a nana dolo min kɔnɔna na o de ka baara bɛ k'a bila ala tantɔ très bien a nana wagati min b'a ale mara dɛ den yɛrɛ bɛ o de kɔnɔ a b'o de bolo quoi a b'o de bolo bon n'i ka kunkɛnɛya a bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa ba lase a ma don nataw kɔnɔna na ni e ko kunkɛnɛya bɔ yen i bɛna traumatisme ye den na hakili caw i bɛna n'a ye den na parce que o qualité tɛ o mɔgɔ qualité tɛ o de la hali nin yɔrɔ in na an ka foli bi école karamɔgɔw ye nin yɔrɔ in fana na parce que i b'a dɔn n'a fɔra ko pédagogie donc pédagogie i bɛna ye dolo fana na i bɛna pédagogie sɔrɔ a fana kɔnɔna na mɔgɔninfinw kɛcogoya o de la n'i ye mɔgɔninfin dɔn i bɛna dɔn k'a fɔ n man ka taa nin sira in fɛ karisa yɔrɔ la n man ka n comporter ka ɲɛsin a ma nin cogoya in na donc a bɛ denmisɛnniya a bɛ kɔrɔ wuli ten cogo la fo kana kɔrɔbaya donc o de la nin yɔrɔ in na i bɛna dɔn tuguni mɔgɔw ka don cogoya ɲɔgɔn na fo kana se furuw kɔnɔnaw ma fo kana se sigiɲɔgɔnyaw ma mɔgɔw kuma cogoyaw i bɛna se ka a dɔn na ninnu mɔgɔ minnu don n'i y'o bugɔ k'u papa ko la u dusu bɛ bɔ u bɛ kasi f'u bɛ fiɲɛ ɲini ka dɛsɛ i m'a faamu wa donc dolo min bɛ nin nɔrɔ bange mɔgɔ la donc o kɔni ni o nana yɛlɛma ka kɛ fɛn ɲini dusu ye a tigi la a bɛ kɛ fɛn ɲinina de ye a bɛ kɛ ɲininikɛla de ye i b'a ye a tɛ saliya dolo bɛ se ka na sigi cogo ɲuman na ka ɲɛsin a tigi ma i b'a ye k'a fɔ a bɛna lafiya a bɛ wulikajɔw kɛ a bɛ fɛngɛw kɛ yɔrɔ dɔw bɛ se ka tiɲɛ a ka furuso bɛ se ka tiɲɛ walima a ka garisigɛ so bɛ se ka tiɲɛ walima a ka bana so bɛ se ka tiɲɛ mais o tɛ se ka dɔn fo a ka tamasiyɛn ka jate minɛ
maintenant ni tamasiyɛn jate minɛna donc min ladilikan min bɛ kan ka fɔ a ye o bɛ fɔ a ye hali kuma caman ni an donna banaw kɔnɔna na i bɛna ye n ye o de f'i ye a tigilamɔgɔw ka kunkolodimi olu ka ca donc ninnu i bɛna ye baara min bɛ yen n'u bɛ se ka kɛ en général o bɛna bɛn mécanicien b'a la parce que ni dolo in a bɛ mɔgɔ fɔ force bɛ mɔgɔ minnu na ka kologɛlɛya baaraw kɛ ka se ka donibaw ta ka se ka nɛgɛla baaraw kɛ kɔciw minnu bɛ kɛ sport kɛyɔrɔ ninnu na minnu bɛ mɔgɔw entraîner donc ni a mɔgɔw ye nin baara in sɔrɔ fana i b'a ye bele nɔrɔ bɛ se ka olu kolo sigi u bɛ se ka mɔgɔw entraîner a cogoya ɲuman na k'a sɔrɔ degun wɛrɛ ma mɔgɔw sɔrɔ i bɛna ye bolikɛlabaw a bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu na boli la course la ninnu ka teli kosɛbɛ o de la i bɛna ye k'a fɔ bele patience t'olu la o caman bɛ yen ils sont impatients n'i ye kuma fɔ olu ye k'a fɔ ko ko karisa ko n da fiyɛ i y'a fɔ ko n da fiyɛ u b'a fɔ ko ko cɛ ko a bɛ se k'a fɔ n ye 200 d'i ma ni e ko ayi ko cɛ ko nin ko in a nafa ka bon a importance ka bon 200 ma cɛ o cɛ a kɛ 1000 hali ni 1000 t'a bolo a b'a fɔ n ye 1000 d'i ma mais a kelen k'a fɔ ko a ye 1000 di i k'i jija i ka kuma jɔlen fɔ quoi sinon olu dusu bɛ bɔ n'i y'a faamu tan ka dɔgɔ olu bolo quoi tan ka dɔgɔ i m'a ye donc i bɛna ye k'a fɔ a b'a fɔ ko ko ou bien e ka sin k'a fɔ ten ko ko n ye nin minɛ cɛw ne bɛ k'i dala ɲini de ko fantanya de minɛ na non o yɔrɔnin bɛɛ a b'a bɔ yen kan a b'a fɔ i k'a ka wari di ya donc ou bien i jija ka kan jɔlen fɔ quoi donc mais n'i ye kuma min fɔ n'i ye kuma min f'u ye n'u taara o jimi sira fɛ n'u nisɔndiyala u bɛ dɔ yɛrɛ fara a kan i m'a faamu donc parce que ou bien n'i ko i jɔ fɔlɔ ko mais ko n bɛna f'i ye ko sini ko fo sini ko c'est très important a bɛ si da la i y'a faamu donc a bɛ o cogoya lɔ ani y'a foroba kuma ye a foroba jɛkulu ye généralement i bɛna ye mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo tile 20 ka n'a bila avril kalo tile 20 na kuma dɔw la tile 21 olu de bɛ nin kɔnɔna na beliyew donc hali o yɔrɔ in yɛrɛ fana na problème dɔɔni bɛ yen nɔ parce que i b'a ye mɔgɔ minnu bɛ sin laban na an y'o fɔ k'o fɔ pour que a ka dɔn fo ka don quartier du ciel kɔnɔ i bangena k'a sɔrɔ tile ja bɛ so min kɔnɔ juste ka bɛn i bange wagati ma donc o de bɛ f'i ye parce que mɔgɔ caman bɛ fili k'u ye bele ye i bɛ taa sɔrɔ o ye toro ye mɔgɔ caman bɛ fili k'u ye toro ye i bɛ taa sɔrɔ o ye bele ye donc a bɛ kɛ signe ninnu daminɛ a n'a labanw de la ka caya mais document kɔrɔw i n'a fɔ n'i ye olu jate de minɛ sisan nɔ i b'a ye mɔgɔ dɔ i bɛ taa sɔrɔ signe dɔ yɛrɛ tɛ yɛrɛ mais kuma caman i b'a a ka horoscope fɔ k'a répéter o la minnu o cas bɛ minnu sɔrɔ n'u y'an contacter de a bɛ lajɛ de i bɛnna wagati min yɛrɛ ma o juste maintenant ni une fois ni olu kɛla sisan nɔ nin ye a foroba kuma ye maintenant bele ascendant bele quartier fɔlɔ parce que ascendant ma dɔn Mali la i y'a faamu ascendant kuma bɛ fɔ ka caya a kuma bɛ fɔ ka caya mais an bɛna ye ascendant bɔ cogoya gɛlɛya b'a a kɔnɔna na kosɛbɛ k'a se ka mɔgɔw ladɔnniya n y'a fɔ i bangena ka bɛn don min ma misali la i ka bange ka bɛn mercredi ma bele min mana bange ka bɛn mercredi ma a ka fɔ ko karisa e ye bele ascendant Gémeaux de ye non o tɛ donc bele i bɛna ye heure in yɛrɛ de nafa ka bon mɛnɛ donc an bɛ heure in de nafa ka bon kosɛbɛ donc an bɛ min fɔ masaw ye yan nɔ u ko u hakili to fo ka taa se maternité yɛrɛ fana na u ko hakili to bange wagati ninnu a heure a nafa ka bon kosɛbɛ parce que a bɛ se ka dekun caman wuli ka bɔ i kan donc dolo sira fɛ maintenant bele ascendant bele ye o y'a ye mɔgɔ min bangena k'a sɔrɔ tile ja bɛ bele mɔgɔw ka so buruju so fɔlɔ kɔnɔna na n'an ko an b'a a kuma janya an b'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɔgɔtala Yusufu fɛ yen funteni kalo fɔlɔ bele ninsodenw donc n'i y'a ye an b'a fɔ ko ninsodenw denyɛrɛnin mana bange san a bɛ kɛ i b'a fɔ ninkuru de dalen don donc a ti fin dɔn a ti jɛ dɔn donc ale ti foyi kalama i b'a ye a bɛ kule de dɔrɔn a bɛ kule de donc o y'a ye den a bɛ ninso kɔnɔna na donc o de y'a ye i bɛna ye bele mɔgɔw olu ka ninko hali médecine b'u ka ko la ni lakana ko
a début premier so fɔlɔ yɛrɛ ni lakana ko i bɛ taa sɔrɔ u bɛ kasi a bɛ kɛ i b'a fɔ ninkuru de dalen don donc olu ka ninko ka bon kosɛbɛ u ka mɔgɔ sauver fana olu ka ɲi o yɔrɔw fana na hinɛ b'o dusukun hinɛ b'o o yɔrɔ ninnu na dɛ i y'a faamu parce que n'u kɛla docteur ye docteur b'u ka baara la mais dɔgɔtɔrɔya côté jumɛn don chirurgie opération baaraw parce que kolojalenya baaraw yɛrɛ i n'a fɔ ɲɛjalenya baaraw yɛrɛ de b'olu ka baaraw la quoi Maï i t'a lawuli est ce que fɛn ma taa Damise bɛna nin sira jugu fɛ ni parti ni ne tigɛ sisan n'a sɔrɔ nin ji ma yɛlɛ kun ne fɛ kɔnɔ 14 ni Eriki ni an ye toro fɛn fɔ bele toro fɔ ka jemo fɔ parce que ne kan ka taa fɛn na service la 14 awɔ n'a bila kuma sera dɔrɔn b'a fɔ ko k'a bila awɔ donc sinon bi tɛ a kun bɛ ka débiter ka ɲɛ dɛ bon voilà Damise an bɛna daminɛ sisan donc i bɛna ye hali ni olu bi kɛ docteur b'u ka baaraw la ɔ docteur min don chirurgie opération donc ni ninnu kɛla chirurgien ye opération kɛlaw ye donc i b'a ye k'a fɔ u bɛ se ka ni caman sauver quoi donc o b'u yɛrɛ da kan na donc u ka baaraw ka ca an bɛna tila ka don u la mais maintenant o ye bele ascendant bele ye ɔ bele mɔgɔ minnu bangena k'a sɔrɔ bele dolo bi mara la u tilala ka na bɛn heure min ma o y'a sɔrɔ bele dolo fana bɛ ka baara kɛ a bɛ f'o ma bele ascendant bele donc Marsi fanga ka bon ninnu ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ ninnu ninnu balawu ka di ninnu ye ni belelakaw balawu ka di olu ye kosɛbɛ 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 a musolakaw kuma bɛɛ o cɛ sirilen don kɛlɛ kama kɔlɔlu de tɛ kaja tɔgɔ ninnu ye parce que kaja tɔgɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a tilan bɛɛ kɛlɛkɛla kaja b'i sɔrɔ yen nɔ hali awa b'i sɔrɔ yen n'i ye o kaja bɛɛ kɛ ko olu ma bɔ bele la kɔnɔ a bɛ ban ne la dɛ kaja tɔgɔw b'i sɔrɔ yen d'accord donc sisan i bɛna ye yɔrɔ jan fɛ cɛya bɛ bange o musolakaw la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ musow don i bɛ cɛya wale olu yɛrɛ la kama sɔrɔ o bangena k'a sɔrɔ tile ja bɛ bele mɔgɔw ka so o bɛna tila k'a ye tuguni o bangena heure min na tuguni o bɛna tila k'a ye bele dolo fana tun bɛ baara la n'o ye Marsi ye donc kolo gɛlɛya bɛ kɛ u la muso minnu bɛ yen n'u bɛ remorque boli remorque chauffeur a caman bɛ kɛ ani tracteur chauffeur i b'a ye ne olu taamatɔ yɔrɔ jan fɛ ka na kunkolow bɛ garçonner kuma caman i bɛ n'u ye fana i b'a fɔ cɛw de bɛ ka taama a musolakaw donc o dusu fana ka bon bon nin yɔrɔ in na i bɛ taa sɔrɔ ninnu ka yɔrɔ ko fanba yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ problème bɛ kɛ u ka furuso kɔnɔna na u yɛrɛ seko tɛ quoi gɛlɛya bɛ k'u kan furuso la kosɛbɛ bon ninnu ni cɛw ka ɲɔgɔn kunbɛn ma nɔgɔ parce que kuma caman olu yɛrɛ teriw ye cɛw ye u teriw ye cɛw ye mais furu sira fɛ i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya bɛ kɛ u ka furuko la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ olu yɛrɛ ye muso ye mais cɛya kɛwale minnu m'u la tantɔ u t'a permettre u n'u cɛw ka bɛn foyer kɔnɔna na i y'a faamu kosɛbɛ bon o la i bɛ bɛn cɛ mun ma fo ni o cɛ ye nin waleya ninnu dɔn ka se ka a baga faga kosɛbɛ o yɔrɔ ninnu na i ni cɛ bɛ se ka ɲɔgɔn mais o yɔrɔ na est ce que bele fila bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma bele cɛman n'a musoman bele cɛman n'a musoman gɛlɛya bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ baaraɲɔgɔnya la ka baaraɲɔgɔnya siraw fɛ u bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye sira caman fɛ teriya siraw fɛ u bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye mais furu sira fɛ u bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye mais futinɛ man ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni mankan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ ka u ka degerew u dusu bɔli degerew c'est à dire i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ kɛ minɛn kelen kɔnɔ olu n'a sela mankan yɔrɔ ma surtout ka se fo ka n'a wolo k'u bolo bɛ se ɲɔgɔn ma dɔ bɛ joli bɔ dɔ la quoi olu fila bɛɛ tasuma a yɔrɔnin na dɔ bɛ joli bɔ ɲɔgɔn na hali ni u bɛ se ka kɔfɛ u bɛ tila ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ donc o de la bele fila ka furu a ma nɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamu mais furuko ninnu yɔrɔ fana na bon mɔgɔ caman ka ɲininkali base ye o ye bon ascendant ko ninnu de bɛna tila ka na bele dɔw masumaya minɛ parce que o tɛ ascendant kelen na o de bɛ tila ka na bele dɔw masumaya donc o de la ni fɛn ninnu na fo ka date yɛrɛ de ka di quoi parce que an bɛ kuma minnu fɔ tan nɔ
ninnu ye foroba kumaw de foroba kumaw de do donc i bɛ se ka i ta ni i bila cogoya tɛ minnu bolo ka se ka u ka wari sara k'u ka kibaruyaw dɔn a bɛ se ka olu bɔ fili kɔnɔna na i y'a faamu donc a b'o cogoya de la Bele Asandan Bele donc Bele minnu fila ye nana bɛn nin ma Bele Asandan Bele fila cɛ ni muso la olu yɛrɛ kɔni kan furu u kan k'a jɔ olu ka furu u kan k'a jɔ parce que ni u ma farati u bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ n'u ye gɛlɛya sɔrɔ mankan sira kan u bɛ se ka ɲɔgɔn jogi i y'a faamu donc mais Bele fila bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma dɛ mais kɛcogoya Asandanw de bɛna se k'u ka furu bɔ ɲɔgɔn na i y'a faamu donc ninnu dusu ka bon nka u dusu bɛ bɔ dɔrɔn u ka dusu bonya tɛ taa yɔrɔ jan i y'a faamu ni olu c'est comme mɔgɔ minnu n'u kumana yɔrɔ min na n'u kɛla yɔrɔ min na dɔrɔn o y'a banna o bɛ continuer o continue bon i bɛna ye fana mais ninnu ka sɔrɔ nafa ni i nan'i jɔ ninnu ɲɛ u bɛ se ka ko caman lase i ma u ka sɔrɔ nɔfɛ n'i ko i bɛna barrière da u n'u ka objectif cɛ u bɛ se ka mali k'i la i y'a faamu o tɛ se k'o patience bɛɛ ta quoi surasiya ka di u la garde ka di u la armée ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ ani borobara ninnu non a ta ni cogo la fɔlɔ surasiya ka di u la surasiya ka di u la polisiya ka di u la garde ka di u la armée ka di u la en général awɔ parce que ninnu ka teli kojugu i y'a faamu tireurs tireur d'élite armée kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ ninnu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni mɔgɔ bɛna u tanu ko u ka tir cogoya ka ɲi kosɛbɛ ya u bolo tilelen do i y'a faamu donc o bɛ ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na armée kɔnɔna na i bɛna ye fɛnkɛ fana n ye mécanicien f'i ye nɛgɛ baaraw n y'o olu f'i ye donc o ye a foroba kumaw ye mais Bele Asandan Bele donc armée kɔni o y'olu ka baara ye i y'a faamu donc an bɛ taa n'olu halisa an bɛ Bele parce que jɛmu a ka jan kojugu n'an ko an b'a fɔ an ka bɔ ka don munumunu ka so a ma nɔgɔ quoi i y'a faamu ne dɔn ye Bele Asandan Bele kan donc toujours an bɛ Bele de kan donc n'an bolo la sisan an bɛna don Bele Toro Bele Asandan Toro Bele Asandan Toro awɔ a bɛ faamu maintenant Bele Toro ou bien Bele Asandan Toro ou bien Bele deuxième quartier donc ninnu ye mɔgɔw ye Jumadon Dolo nɔrɔ nana ɲagami olu ka kow la donc i bɛna ye k'a fɔ olu nana bɛn Bele ma k'a fɔ k'a sɔrɔ tile ja bɛ buruju so fɔlɔ mɔgɔw ka so n'o o ye Bele ye nka u bangena don min na heure min na o y'a sɔrɔ Jumadon Dolo o tun bɛ baara la u bange wagati fɛ i dun bɛna ye Bele yɛrɛ u ka dolo ale ni dolo min bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ la o nana bɛn Jumadon Dolo ma maintenant Bele min mana bange k'a sɔrɔ Jumadon Dolo bɛ baara la basigibaliyaw bɛ se ka k'a ka ko dɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ i bangera k'a sɔrɔ Bele Jumadon Dolo ni o ye Bele Asandan Toro ye gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ ninnu ka sira caman fɛ parce que yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɛ se ka olu b'o ɲini ka dɛsɛ solution tɛ kɛ o la quoi donc mais n'i y'u ka fɛn lajɛ taabolo lajɛ n'a sɔrɔla a b'u ka furuso de kɔnɔna na walima n'a sɔrɔla a b'u ka garisɛgɛ so de kɔnɔna na walima n'a sɔrɔla a b'u ka nin so de kɔnɔna na parce que dolow ka na cogoya bɛ se ka hali kɔn ka saya se mɔgɔw ma i y'a faamu donc dolo fila mana na ɲɔgɔn opposé i bɛna ye k'a fɔ ni i nana bɛn o dolo fila bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ sigi cogo dɔw la ka bɛn i bange wagati ma i bɛ taa sɔrɔ problème bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la quoi problème ye a bɛ f'i ye yɛrɛ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn mɔgɔ tɛ se ka nin bɔ yen quoi ya dolo ko don a bɛna na cogo dɔ la mɔgɔ tɛ se ka bɔ yen ala yɛrɛ ka da ni cogoya ye i y'a faamu donc ni o de la kuma dɔw la an b'a ye k'a fɔ ni a fɔra ko k'i dolo ko ka fantanya dolo bɔ yen ka na ni waritigiya dolo ye i b'a ye a bɛ bonya an hakili ma quoi ya parce que n t'a dɔn o bɛ se ka kɛ cogoya min na i y'a faamu donc mais n'a fɔra ko k'o bɔ yen fo i ka sa ka tila ka bange i ka tila ka na wagati la min tɛ o wagati kelen ye o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ cogo di o de la a ka gɛlɛn a tɛ fɔ a ka gɛlɛn yɔrɔ la a tɛ se ka kɛ i y'a ye donc o de la ni fɛnkɛw nana i bɛ se ka hakilina dolo kuma na n'i y'a ye yɛrɛ i bɛ se ka dolo kuma ta ka se ka conseil di a tigi ma a tigi bɛ na n'i ye conseil in d'a ma n'a y'a mɛn une fois a y'i ka conseil in mɛn ou bien i ye kumakan min fɔ a ye
fiɲɛ modèle dɔ c'est à dire fiɲɛ modèle dɔ b'a fili hakili lafiya modèle dɔ bɛ na a la ka ɲɛnamaya kɔnɔna na kama sɔrɔ i y'a bɔ degunba de kɔnɔna na mais partie dɔw bɛ yen nɔ k'a fɔ ko n'i ma nin kɛ yɛrɛ fiyewu ni non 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 et puis fana hali ni i ma ɲɛ i bɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye i b'a fɔ a ye n'a y'i ja kama sɔrɔ an y'a ye nin cogoya in na n'a y'i ja i b'a fɔ an bɛ solution ɲini a la an kan ka ɲini cogoya min na walima n'a ma k'i hakilina yɛrɛ baasi foyi t'a la donc mais solution tɛ min fana na i b'a fɔ a ye k'a fɔ solution tɛ nin na i y'a faamu solution tɛ nin na donc voilà donc sisan o ye toro i bɛna ye k'a fɔ kuma dɔw la gɛlɛya bɛ se ka k'u ka so dɔ kɔnɔna na kosɛbɛ gɛlɛya min ni solution yɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ a la hali conseil n'i ye conseil di solution conseil t'a ɲɛnabɔ donc o yɔrɔ kɔni bɛ tiɲɛ quoi olu ka kow la o yɔrɔ bɛ tiɲɛ bon mɔgɔ minnu don i bɛna ye kuma dɔw la o fana olu mana futinɛ olu masumalen don i y'a faamu olu fana man teli kosɛbɛ patience dɔɔni bɛ kɛ olu la olu bɛ se makɔnɔni na quoi u bɛ se makɔnɔni na bon o dusu mana bɔ cogo min na i bɛ taa sɔrɔ u ka dusubɔya fana tɛ jɛya a tɛ jɛya mais i bɛ taa sɔrɔ baara ka di olu fana ye baarakɛlaw fana don i y'a faamu mais kuma caman i bɛna ye jigilatigɛw olu o bɛ ninnu ka kow kɔnɔna na mais i bɛna ye kuma caman toro bele asandan bele kuma caman yanni mɔgɔw k'olu jigilatigɛ dɛ n'olu sɔmina dɔrɔn olu yɛrɛ de b'i jigilatigɛ fɔlɔ i y'a ye donc o la sisan nɔ bele asandan toro ani bele asandan bele olu bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma bele asandan toro bele asandan bele u bɛ se ka na furu ɲɔgɔn ma parce que dɔ ka asandan nana bɛn tasuma ma dɔ ta nana bɛn bɔgɔ ma i y'a faamu donc n'an bɔra yen sisan nɔ an bɛna don bele ka quartier filanan na an bɔra filanan de la sisan bele asandan bele o quartier fɔlɔ bele asandan toro an bɔra o de la sisan donc an bɛna bele fɛn an bɛna quartier sabanan de la sisan nɔ n'o ye bele asandan jemo ye bele asandan jemo bele asandan jemo toujours bele bɛɛ kɔni u bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ni o ye dolo min b'u mara n'o ye mardi don dolo o ka waleyaw u tɛ se ka échapper o bolo u tɛ se ka taa ka o dan donc o y'a ye k'a fɔ bele bɛɛ bele maintenant danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ asandan ko in bele 3e quartier bele asandan jemo mercredi don dolo nana baara la nin yɔrɔ in na yan nɔ ka bɛn olu bange wagati ma bon ni bele ninnu ka jateminɛ ka bon kojugu i y'a faamu analyse fanga ka bon ninnu bolo kojugu ni bele ninnu journalistes bɛ se ka bɔ ninnu na i y'a faamu sɛbɛnnikɛlaw o bɛ se ka bɔ ninnu na o dusu ka bon toujours i bɛna ye u mana sira min ta ninnu ka jateminɛ fanga ka bon kosɛbɛ recherche bɛ se ka ja ninnu na donc ninnu mana kɛ fɛn armée kɔnɔna na recherche côté n'u y'olu sɔrɔ u bɛ se ka enquête n'u y'olu sɔrɔ u bɛ se ka avantage ba de kɛ o yɔrɔ ninnu na i y'a faamu donc ni belelakaw teriya siraw mɔgɔw bɛ na ninnu kanu u yɛrɛ fana bɛ mɔgɔw kanu kosɛbɛ i y'a faamu teriya ka di ninnu ye kosɛbɛ bele caman bɛ yen nɔ ka sira tɛ teriya ba in na i y'a faamu olu kɔni kuma caman yɛrɛ isolement ka d'u ye a ka di u ye i n'a fɔ bele asandan bele ninnu kuma caman i b'a ye kelenna kow yɛrɛ bɛ ja u ye ka tɛmɛ teriya ko camanw kan mais ni bele nasugu i bɛna ye teriyaw fana ka di u la i y'a faamu communication olu fana bɛ ja ni bele ninnu na donc o ye bele quartier sabanan ye 3e de kan donc an b'a atelier donc ni an bɔr'o la sisan nɔ an bɛna bele ka 4e quartier la n'o ye bele ascendant cancer bele ascendant cancer donc ni nana bɛn bele min nana bange k'a sɔrɔ lundi don dolo de bɛ baara la ka se ka i ladɔnniya toujours i bangena tɛnɛ o i bangena tarata o i bangena alamusa o i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ bange don min heure min fɛ i b'a dɔn k'a fɔ dolo dɔ de bɛ i bɛ bange ka dolo dɔ de sɔrɔ baara la donc o de y'i ka ascendant ye e ka tile wuli yɔrɔ o de bɛ kɛ o ye donc i ka so fɔlɔ kow lajɛli jateminɛni bɛ daminɛ so fɔlɔ min kɔnɔ o de bɛ kɛ o so ye n'o o de y'i ka ascendant ye donc i tɛ se ka échapper o dolo in fana na cogo si kamasɔrɔ o dolo in effet dɔ fana bɛ i ka adamadenya kɔnɔna na donc o de la bele ascendant cancer i bɛna ye k'a fɔ olu bangena k'a sɔrɔ lundi don dolo o de tun bɛ baara la
mɔgɔ dɔ bɛ se ka bange mardi o t'a to i bɛ kɛ bélier ascendant bélier ye dɛ donc i bɛ se ka kɛ ni i bangena mardi i bɛ se ka kɛ bélier ascendant gémeaux ye i bɛ se ka kɛ bélier ascendant taureau i bɛ se ka kɛ bélier ascendant cancer ye donc n bɛ ka o yɔrɔ in de fɔ parce que mɔgɔ caman bolo dɔrɔn ni i bangena mercredi i ye bélier ascendant fɛngɛ gémeaux ye ou bien vierge non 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 donc o yɔrɔ in fo de ka faamu kosɛbɛ kosɛbɛ bon maintenant i bɛna ye yan nɔ bélier ascendant cancer mɔgɔ minnu bangena k'a sɔrɔ lundi don dolo bi ka mara kɛ kalo donc i bangena don o don la nka i bangena heure min na dɛ o y'a sɔrɔ cancer dolo de tun bɛ ka baara kɛ n'o ye lundi don dolo ye ni mɔgɔ ni bélier mɔgɔw olu cancer ye ji de ye quoi cancer ye ji de ye donc i b'a ye ni bélier mɔgɔw fana u kɔni qualité bɛɛ i bɛna ye dusubonya dɔ b'u k'u la minɛ dɔ de ta ka farin dɔ ta ye awɔ bon nin bélier lakaw fana i bɛna ye u fana dusu fagalen don u bɛ mɔgɔ bonya yɛrɛ fana i bɛna ye denw ka d'u ye denyɛrɛninw ka d'u ye i bɛna ye k'a fɔ o bɛ denw fana bɛ n'u kanu denyɛrɛnin ka d'u ye olu denmisɛnninw ka d'olu ye sira caman fɛ fana i b'a ye kuma caman u bɛ cadeau kɛ denmisɛnnin fitininw ye i y'a faamu wa donc ale musoman i bɛna ye ale fana basigilen don a basigilen don kuma caman a ka priorité bɛna k'a ka famille a bɛna hakili to a ka denbaya la kosɛbɛ fo ka taa se a cɛw ma a cɛ a n'a ka denw ma a hakili bɛna to olu la kosɛbɛ mais a tɛ trahison fɛ i y'a faamu donc généralement a ka hinɛ ka bon ka ɲɛsin mɔgɔw ma quoi ale dusu bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a ka gɛlɛn i y'a faamu mais ni a dusu bɔla a ka gɛlɛn a fana ka segin kɔfɛ donc o ye ni mɔgɔ kofɔlen don olu fana i bɛna ye k'a fɔ a musomanw sage femme u bɛ se ka kɛ sage femme ye a musomanw donc a cɛmanw olu fana bɛ se ka kɛ docteur ye a cɛmanw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ restaurant baara bɛ se ka ɲɛ olu fana bolo i y'a faamu wa donc ka taa se mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ sapeur pompier baara bɛ se ka olu fana bɛ se ka o baara ninnu kɛ donc o ye a 4e quartier n'an bolo la an ta kun tɛ 5e quartier la parce que na 14h16 donc sisan nɔ an bɛna se 5e quartier de ma quartier 5nan n'o ye bélier ascendant lion bélier ascendant lion bélier minnu ni o bangena k'a sɔrɔ dimanche don dolo bi baara la donc dimanche don dolo bi baara n'o ye lion ye lion o ye dolo min bɛ olu mara o ye dimanche dolo ye o dolo in o nana kɛ tasuma ye lion bélier yɛrɛ fana ye tasuma ye donc i bɛna ye k'a fɔ ni bélier lakaw o fana dusu ka bon kosɛbɛ o fana dusu ka farin kosɛbɛ mais ni bélier lakaw i bɛna ye k'a fɔ fanga bɛ ninnu na yɛrɛ yira bɛ diya u ye kosɛbɛ olu bɛ yɔrɔ yɔrɔ u b'a fɛ u fana ka dɔn visibilité ka d'olu ɲɛ voilà yɛrɛ yira ka di u ye donc u ka baara kɛlen u t'a fɛ a ka lagosi hali n'a ma ɲi a ka fɔ olu ta de ka ɲi dɔrɔn toujours tɔgɔ ka d'olu ma awɔ tɔgɔ ka d'olu ma i y'a ye donc u ye baara o baara kɛ ka n'a a lagosi quoi donc hali ni i b'a fɔ ko a ɲɛna nkalon kan n'o tɛ depuis i yɛrɛ b'a fɔ k'a ma ɲɛ ko nin baara in bɛ cogo di u bɛ menace dɔ kɛ k'i lajɛ fɔlɔ n'i yɛrɛ o ɲɛ i b'a fɔ ko ayi k'a ɲɛna i y'a faamu fanga b'u u la donc i bɛna ye kɛlɛ fana bɛ diya u ye fana nka olu fana ka kɛlɛ tɛ dan soda la u ka kɛlɛ ka fanga ka bon kosɛbɛ u ka kɛlɛ ka farin u ka kɛlɛ tɛ dan soda la nka mɔgɔ minnu don u kɔni b'i fɛ olu bɛ bonya de ɲini quoi une fois n'i b'olu bonya hali n'i ma wari d'u ma i ma sanu d'u ma o bonya dɔrɔn olu ka kɛ kotigi ye fan bɛɛ dɔrɔn awɔ o bonya dɔrɔn ni i b'a dɔn ko ala musoman don ko a tɛ sɔn ko modèle dɔw ma donc n'i y'i ka kuma fɔ a ye dɔrɔn n'i bɛ fɛ ka se a la a musoman na n'i bɛ fɛ ka se a la n'i y'i ka kuma fɔ a ye dɔrɔn n'a bɛ ka kuma dɔrɔn i b'i datugu k'a ka kuma bɛɛ lamɛn n'a yɛrɛ tilala kuma na a bɛna fɔ ko fɛn dɔ bɛna fɔ a hakili kɔnɔ cɛ i ka cɛ i bɛ se i ka cɛ in na dɛ parce que i m'a ye i kuma na n'i bɛ kuma f'a b'a datugu k'i lamɛn donc o yɔrɔ la o de y'i selen ale la quoi alors que o tɛ faiblesse ye o ye mɔgɔ n'i minɛ cogo fɛnɛ awɔ mɔgɔ bɛɛ n'i minɛ cogo de don faiblesse tɛ mais fanga dɔ de don ka se ka ale yɛrɛ mara quoi donc une fois e ye nin fɔ tan nɔ i y'a lamɛn
a y'a ka kuma bɛ fɔ k'a ka ci n'a ka fɛn bɛɛ kɛ donc i ma kuma donc don dɔ la dɔrɔn i nana fɛn dɔ fɔ a ye dɔrɔn ɲɛtaga sira kan donc i b'a ye a kuma dɔ la hali n'a man d'a ye a bɛ sɔn ka tugu i ɲɛna sira kɔ quoi ya donc a b'a fɔ k'i b'ale o de ka di olu ye quoi k'u bonya quoi ya donc nɛgɛ baarakɛlaw bɛ se ka bɔ olu yɛrɛ fana na soudeurs bɛ se ka bɔ olu la mécaniciens bɛ se ka bɔ olu la donc fo ka taa se métier de luxe industrie de luxe minnu b'i kɛ mobili dilanyɔrɔw i n'a fɔ fɛn kura dilanyɔrɔw kon bɛ dilan yɔrɔ minnu na soudeurs en général quoi nɛgɛ baarakɛlaw en général donc i bɛna ye o baara modèle ninnu bɛ diya o la quoi industrie métallique o baaraw bɛ diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ o diyala n ye kosɛbɛ Mali kunnafoni jabaranin lamɛn parce que ne kan ka taa 14h30 de 23 de bɛ yen nɔ kelen vierge bɛ dan o b'a dan milieu de la quoi e kan ka taa 14h combien ne kan ka taa se 30 yɛrɛ de ne kan ka pointer 30 de donc a ka an ka bila ayi an ma tila fɔlɔ an bɛna bila sisan an mɛna vierge e jɔ an ka ni kuncɛ fɔlɔ Mali kunnafoni jabaranin lamɛnbagaw komi an bɔla k'a fɔ an ɲɛna cogo min na an tɛna bele ta bɛɛ fɔ an ɲɛna bi mais don n'a nataw la an bɛna an da maga a tɔw la k'o fɔ an ɲɛna n'Ala sɔnna ma an bɛna kuma di dolo professeur ma a k'a ka kuma laban fɔ an ɲɛna donc nin ko in i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na pour que i ka se ka faamuya sɔrɔ nin bɛɛ la baara in bɛ kɛ ni date de ye dɛ n'i ye date di ni kɛkun ye dɔrɔn mɔgɔ minnu ni cogo u ka kunnafoni lajɛli cogoya t'u bolo a se t'u ye u bɛ se ka a lajɛ ka se ka u taafanw dɔn cogoya minnu na n'o tɛ n'i b'a fɛ ka nin ko in yɛrɛ e yɛrɛ dɔn i yɛrɛ k'i yɛrɛ dɔn donc toujours o la baara bɛ kɛ ni date ni i ka kalo ni i ka date de naissance quoi ani heure de naissance baara bɛ kɛ ni olu ye donc ni baara kɛla ni olu ye e ye min ye dɛ o de bɛ f'i ye voilà bon une fois chaque fois ni i mago b'an na parce que mɔgɔ wɛrɛ t'an ka numéro ta n yɛrɛ de bɛ n yɛrɛ ka numéro in ta n'o ye 73 35 28 89 maa si t'a ta kalanden fana tɛ n bolo k'a fɔ ko professeur ka kalanden don donc an bɛna fɔ a ye a k'a kɛ tan kalanden tɛ n bolo parce que ne yɛrɛ ka baaraw tɛ ne permettre ne ka kalan kɛ ne ka baara bɛnnen tɛ dolo ko baara dɔrɔn ni kalanden kelen m'a bolo ye ne yɛrɛ dɔrɔn de o diyala n ye kosɛbɛ donc an ye a bila bele ascendant lion na donc o kɔrɔ bɛ a tɔ to la 7 ɲɔgɔn ye bele ascendant vierge o kan ka taa bele ascendant balance o kan ka taa donc ainsi de suite an b'a fori dɔɔni dɔɔni ka dɔn parce que fo ka na poisson na parce que bele ka jɛmu ni émission bele kelen bɛ se ka heure wagatiba de ta i y'a faamu an b'a teliya dɔɔni quoi n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Mali kunnafoni jabaranin lamɛnbagaw aw tulo gɛrɛsɛgɛ kɛla min ye bi dolo kɛnɛ kan o de kun ye nin ye a kana ɲinɛ ka like ka abonner ka partager aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ